amun sɔgɔlen don anani wagati na Mali kunnafoni TV bɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲatuma aw bisimila bi araba a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ni an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta ale kɔni ka cikan kɔni ye o kama an ka jamana ministre de l'État ni o kɔni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o kɔfɛ ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni bɔra ka laseli dɔ kɔni kɛ communiqué di senfɛ min kɔnɔna la u kɔni bɛ tasibila ani duwawu don ta ka ɲɛsin Tchadi jamana kɔni ma Tchadi jamana min ka sanga ni karidon tɛmɛnen ye octobre kalo tile 27 san fila ani muga ani nani sufɛla wagati olu kɔnɔna u ka dugu la bɛ fɔ dugu min yɛrɛ kɔni ma ko Barkara min yɛrɛ kɔni bɛ karo ka fɔ Ngubua marabolo kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni bɛ Kaya o fanfɛla o kɔni fɛ karo gɛrɛntinɛ tigilamaw kɔni ye binkani wale ta ka ɲɛsin ni dugu kofɔlen kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka u ka sɔrɔsila ka maa 40 o bɔnɛ ani na o yɛrɛ min kɔni senfɛ fɛn min ye Tchadi jamana ɲɛma ni o ye chef de l'état suprême des armées Ahamata Idrissa Déby Itno a kɔni bɔra ka laseliw kɔni kɛ min yɛrɛ kɔnɔna a ye duwawu don ta ka ɲɛsin maa minnu kɔni somɔgɔw kɔni tanyana ni senfɛ wa o kɔfɛ ka nɔgɔyada kɔni kɛ maa minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jokina o kama Tchadi jamana ɲɛma a ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ ka se ka taga sɔgɔmada fɛ tuma min na dugu jɛra ni o kɛra ka bɛn tɛnɛndo kɔni ma ka taa ni yɔrɔ kofɔlen na ka taa i ɲɛda a kow lahalaya o kɔni kan walasa a bɛ se ka faamuyali kɔni kɛ a ko la cogo min na o kama an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye duwawu don ta ka ɲɛsin Tchadi jamana kɔni ma ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ye duwa kɔni sigilen don adamaden suko k'i t'a fɔ ko duwa ko bɔ mɔgɔ suko ko i b'a fɔ ko duwa bɔ an su kan o kama ko ka duwawu don kɔni kɛ fɛn min ye sɔrɔsilaka minnu kɔni ni tora nin ko in na ko Ala ka barabara dali nɔgɔya u ye wa maa minnu kɔni jokina fana Ala ka nɔgɔya kɛ u ye o kama an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɔni kɛla ko nin ye fugariya de ka d'a kan u bɔra cikɛlɛkɛcɛw kɔ de ka taa u kɛlɛ min yɛrɛ kɔnɔna a ma kɛ ni ɲɛ bɛ na ɲɛ b'i la o yɛrɛ kɛlɛ kɔni ye an b'a fɔ yarabi Ala ka an ka jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni lakanda Ala k'an dɔ karo gɛlɛntinɛ tigilamaw ani binkani wale tigilamaw kɔni kalo dibi la Ala ka basigi sigi ka na an ka jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Fɛn min ye Bamako kaso bomba MCA ka sanga ni o gardien olu kɔni ka secrétaire général Dawuda Konate o tunni ani u ka infirmier Famusa Fomba min yɛrɛ kɔni na tɛnɛndo kaso bomba gardien olu yɛrɛ kɔni barabila dɔ boloda fɛn min ka dɔn ka fɔ dan kɔni tɛ barabila min na ko fɔ ka taa fɔ olu tɔɲɔgɔn kɔni ɲuman segila ka na u ma wagati min na o kama ka sanga ni an ka jamana ministre min kɔni ɲɛsinnen don fɛn min ye kiri koɲɛ olu kɔni ma ani ka dɔn ka fɔ syndicat olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka synergie min yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔn ka fɔ kasoboma gardien ni a gardien ko ta kunya fanfɛ olu kɔni ye a yamaruya di kasobon gardien kɔni ma o ka segin k'u ka baaraw daminɛ kura ye ka d'a kan fɛn min ye an ka jamana ministre min yɛrɛ ɲɛsinnen don kiri koɲɛ olu kɔni ma a ye a yira k'a fɔ ko a tɛna sigi a bɛ wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Dawuda Konate ani Famusa Fomba u ɲuman bɛ se ka segin ka na cogoya min na ka taa u ka denbaya ani u baara ɲɔgɔn olu kɔni sɔrɔ. Octobre kalo hali n'a sɔrɔla a tɔ kɔni tɛ bɛrɛ bɔ an b'a kɔnɔna la hali bi kalo min kɔni talen don ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔnma ni den kɛrɛfɛ kaloli o koɲɛ ma wa o kɔfɛ kalo min talen don ka ɲɛsin fɛn min ye sin nabɔ ani wolonugulabana olu kɛlɛli yɛrɛ kɔni ma o kama dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen fɛn min ye City Tour Rose kɔni ye ni o kɔni sifinnakaw ka jɛkulu dɔ ye olu kɔni wulila ka jɔ kosɛbɛ min ye ka caravane ba kɔni kɛ fɛn min ye Bamako faba kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ye sin nabɔ ani wolonugulabana olu koɲɛ olu kɔni na fɛn min ka dɔn ka fɔ ni wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni a wari yɛrɛ kɔni financé baga o de kɛra Mohamed Cissé ni a bɛ fɔ ale ma ko Tupe ni o kɔni ɲinata denfaya kun bɛ ale bolo. A kunnafoniyaw kɔni yirala ko a bɛ tile 5 bɔɲanko bɔ bi Koro marabolo kɔnɔna la courant kɔni tɛ olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ka dugu sigibagaw yɛrɛ kɔni kamana gan n'u la kɔni u bɛ ka wele kɛ ka taa fɛn min ye marabolo ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ la ka d'a kan dibi kɔnɔna maa kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ kuntan sugu bɛɛ lajɛlen kɔni boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔnɔdugu kɔnɔna lakana kɔni sabatilenba tɛ yen nɔ kosɛbɛ. An bɛ taa Masina marabolo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa marifatigi bunatigɛbali dɔw kɔni jiginna i ka dɔn k'a fɔ Ntugu dugu kɔnɔna la ni ale bɛ Masina marabolo kɔnɔna la ka u ka baganw kɔni dɛnɛ ka taa n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ taa fɔ misi 800 bɔɲanko u kɔni ye olu de gɛn ka taga ni u ye min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka dugu sigibagaw yɛrɛ kɔni kamana gan min yɛrɛ la u ye wele kɔni bila ka taa marabolo ɲɛma ni jamana ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ni koɲɛw la ka d'a kan kabini octobre kalo daminɛ fɔ ka na se sisan kɔni ma maa marifatigi bunatigɛbaliw kɔni bɛ ka jigi ka bin u kan cogo min na wa u bɛ k'u bolofɛnw fana kɔni daraki o cogoya la ten.
Dawuda Konate ni ale kɔni ye Bamako Faba MCA ale kɔni gardien olu ka fɛn min ye secrétaire général ye ale ka sangali ale kɔni ka tununi koɲɛw kɔni ye min yɛrɛ kɔni ka soboba gardien olu kɔni tun ye barabila dɔ kɔni boloda ko tina barada minɛ ko fɔ u tɔɲɔgɔn kɛ kɔni ɲuman ka segi u ma ka da kan a kelen fana kɔni ma tunu Dawuda kɔfɛ u fɛn min ka ka fɔ Famusa ale fana kɔni tunna ni o yɛrɛ kɔni ka soboba yɛrɛ kɔni gardien olu ka infirmier fana kɔni tun ye ale walima ka soboba infirmier kɔni tun ye ale nga ka sangani commandant Dawuda Konate ka tununi koɲɛ olu kɔni ye a ka kumakan dɔ ni o kɔni ye a ka vocal dɔ olu kɔni balila ka bɔ bɔlɔsiraw sanfɛ la vocal min kɔnɔna la a bɛ a yira ka fɔ ko fanga tigilama minnu kɔni bɛ fanga la ni wagati na an ka jamana kɔnɔna la ko olu kɔni fanga tɛ se tuguni ka se ka jamana kɔni basigi ko fɛn min i ka dɔn ka fɔ ko wulikajɔ kɔni kan ka kɛ ka se ka bɛnbɛnbɛn kɔni kɛ i ka dɔn ka fɔ fanga minnu bɛ an kunna ni wagati na ka se ka u gɛn ka bɔ i n'a fɔ a kɛra i bɛ kala cogoya min na ni wagati na a ka ni kumakan ne kɔni bɛ ka cari bɔlɔsiraw sanfɛla kɔni fɛ maaw bɛ ka min mɛn k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni ye finitigi ye yali ni kuma in bɛnnen tunu a da wa ɲininkali tɔ min bɛ to nka a ka sangani ka dɔn ka fɔ a tɔɲɔgɔnw ka baarabila koɲɛ kɔni ye fɛn min an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don kiri koɲɛ olu kɔni ma ani ka se ka soboba fɛn min ye a gardien o ni a syndicat bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu ka synergie olu bɔra ka fɛn min ye k'a jira k'a fɔ ko kasoboba gardien u ka baara daminɛ joona joona a nɔgɔnni kɔni fɛ fɛn min ye an ka jamana minisiri ɲɛsinnen don fɛn min ye kiri koɲɛ olu ma o ye a dalakan di k'a jira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa fɛn min ye Famusa ale ni ka dɔn k'a fɔ commandant Dawuda o ɲuman bɛ se ka segin ka taa u ka denbaya ani u baara ɲɔgɔn olu cɛla cogoya min na. Fɛn min ye colonel Boubacar Jawara ale kɔni kɛla fɛn min ka dɔn k'a fɔ commandant de région du gendarmerie de Bamako kɔni ye min kɛra kabini octobre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2024 o kama tarata don kunungo octobre kalo tile 29 san 2024 o kɔni kɛra ale ka baara daminɛw yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛra lajɛ dɔ kɔni min na a jama kɔni ma caya min yɛrɛ kɔni kɛra gendarmerie nationale o kɔni ka 1 kɔnɔna la fɛn min kɛnɛ yɛrɛ kɔni ka fɛn min directeur général de la gendarmerie national fɛn min ni o ye général de brigade Musa Tumani Kone ale kun bɛ yen nɔ ka taa se a jɛɲɔgɔn caman o kɔni ma. An bɛ taa fait divers kɔnɔna la fɛn min ye parfum ale kɔni bɛ matarafalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la musolakaw fɛ ani cɛlaka fan caman yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔnɔna sɔgɔmada fɛ ni maa caman ma kiri la minnu bɛ bɔ ka taa baarayɔrɔ la sugula taga la hali ka taa se kɔɲɔyɔrɔ la taga la olu yɛrɛ kɔni ma min sen fɛ maa caman bɛ parfum fiyɛ ka sɔrɔ u t'a fiyɛ cogo dɔ ka d'a kan fiyɛ cogoya bɛ parfum na maaw bɛ parfum kɔni fiyɛ u fari fan caman yɛrɛ kɔni na o kama an ka kɛnɛya tigilamaaw yɛrɛ kɔni kumara a kan ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko parfum dɔ i bɛ taa sɔrɔ olu kɔni composants ka fari ka tɛmɛ dɔ ta kɔni kan wa maa bɛ parfum kɔni fiyɛ yɔrɔ dɔ la ka taa sɔrɔ u b'a sɔrɔ o yɔrɔ kɔni na n'u ye a fiyɛ a bɛ se ka allergie bila u la min yɛrɛ dɔw la u bɛ se ka cancer kɔnɔ sɔrɔ a senfɛ o kama ni aw tɛ ɲa parfum fiyɛ kɔni kɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a man kan tɛ ka se yen nɔ parfum kan ka kɛ yɔrɔ mun na o yɔrɔ olu kɔni damadɔnnen don. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni ye dama dama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ci aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw minnu sɔgɔlen kɔni tun don an na ni aw bɛ fɛ aw ka jagofɛnw ka lakodɔn aw ka cakɛdaw ka lakodɔn a y'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la ne bɛ dantigɛ bi kunnafoniyaw la aw ni ci aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw ka mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.